Champions League Bayern City donc match bana 1-1 donc Erling Haaland ale bɛ penalty sɔrɔ ka jɛ o kɔfɛ tuguni a bɛ contre attaque dɔ sɔrɔ a b'o dɔn donc nin ye match bannen donc nin bɛ kɛ City qualifié sisan c'est officiel Real ale ni City donc olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la kuma bɛ o yɔrɔ de la n'o tɛ nin match kɔni o kuma banna donc Bayern an b'a fɔ k'an bɛ sa wɛrɛ ma ɲinan kɔni donc olu sen bɔra kuma la Erling Haaland ni Karim Benzema donc Carlos Ancelotti ani Pepe Guardiola donc kuma bɛ o yɔrɔ de la demi-finale donc Pepe Guardiola baaraba de b'a bolo parce que n'a verra ni système ye contre Real donc Real b'a mako sa Carlos il faut k'a k'u cogo dɔ Real la k'a fɔ k'i bɛ 3 joueurs ni 3 défenseurs donc Bayern a bɛ se k'a qualifier mais contre Real ni jouera contre 3 défenseurs kɔni ne dalen b'a la ni Pepe ma cogo dɔn donc Real bɛ sɔn k'a mako sa ne tun b'an bolo kuma tɛna caya donc a y'a abonné merci beaucoup ka mɔgɔ wɛrɛ la